Le grand dialogue. Sigi Kafoba. Edouani wa Makaran. Le grand dialogue, l'émission de débat du studio Tamani sur votre radio. Chenni Beri. Halud Mauni. Chenni Beri. Sigi Kafoba. Le grand dialogue. Logements sociaux di cogo yala a ɲinibagaw b'u kɛlɛkɛ sen kan wa o ye an ka bi grand dialogue thème ye kuma cayalen don kosɛbɛ logements sociaux ninnu di cogo la kabini di cogo kunfɔlɔw bɔra la maa caman kɔni y'a yira k'a fɔ ko fiɲɛ yera a baaraw la dɔw ko ko sow ma ban dɔw ko ko so ninnu wari ka ca kosɛbɛ dɔw fana y'a yira k'a fɔ ko fiɲɛ wɛrɛw bɛ soko in na minnu fana ma lakale mɔgɔ dɔw yɛrɛ fana y'a yira k'a fɔ ko yuruguyurugu fana bɛ a ko senkɔrɔ o de la bi an ye baro sigi a kan k'a dɔn mɔgɔ minnu ye logements sociaux ɲini u hakilina ye mun ye bi logements sociaux ko kan yali an kun kan ka sigi ni gɛlɛya ninnu kan wa fɛɛrɛ jumɛn de bɛ sɔrɔ a la o de la an ye wele bila Burama Gimbala Sibi ma ale bɛ tɔnɔ ni o bɛ wele ko Fédération des associations des bénéficiaires et demandeurs de logements sociaux o tɔn yɛrɛ fédération ba ɲɛmɔgɔ ye ale ye Umar Teme ale ye association malienne de lutte contre la corruption et la délinquance financière o tɔn kuma lasela ye ne yɛrɛ ye Mariam Kulibali ye a y'aw bisimila an ka kɛnɛ kan. Le grand dialogue. Yan'an bɛ don baro in yɛrɛ kɔnɔ kosɛbɛ Musa Amale Sisoko ale ye sɛgɛsɛgɛli dɔw kɛ yuruguyurugu kan ka ɲɛsin logements sociaux ko in ma ale ni kiiri wɛrɛw minnu bɛ sen na an ka jamana kɔnɔ an k'o lamɛn fɔlɔ. Logements sociaux minnu bɛ ntaba kɔrɔ o dɔ dira maaw ma san 2019 waati la Office des Maliens de l'Habitat maaw ka fɔ la ko yuruguyurugu yera o dili baaraw la Pôle économique et financier de Bamako procureur ka fɔ la Ousmane Fati k'a ka ca ni so 460 ni ko ye minnu ma di a dicogo la ko de kadira kɔnɔna na ale bɛ kiiritigɛ so min kunna a ye sɛgɛsɛgɛli boloda justice y'a ka baara daminɛ a bɛ sen na présomption d'innocence de bɛ à tous les niveaux dossier bɛ sen na hali bi mɔgɔ 3 minɛna mais mɔgɔ 2 de bɛ kaso la an bɛ don min ko bi mɔgɔw bɛ kɔrɔtɔ kiiri la kiiri ɲɛbilaw de bɛ yen olu baara fanba caman bɛ kɛ o dilen don mɔgɔ wɛrɛw ma o jaabi o bɛ bɔ mɔgɔ wɛrɛw bolo o tɛ kiiri mɔgɔw bolo or kiiritigɛla mɔgɔw bɛ o tiɲɛ n'o nkalon na k'o jaabiw makɔnɔ ka tila k'o fara ɲɔgɔn kan ka baara kɛ n'o hakilina ye Ousmane Fati ka fɔ la ko jamana ɲɛma pankuru min sanna i bɛ ka tile la fo ka taa se sɔrɔdasiw ka baarakɛminɛw ma ko fiɲɛ dɔw yera o baaraw la wa ka sɛgɛsɛgɛliw bɛ senna halisa danfara minnu ɲɔgɔn cɛ parce que a contratw bɛ tali kɛ ɲɔgɔn na a bɛɛ kɛra faso de tɔgɔ la lakana bɛ se ka sabati finitigiw fɛ cogo min o kiɲɛlu yɔrɔw fɛnɛ yera kiiri dayɛlɛla a sɛgɛsɛgɛli bɛ sen na nin bɛɛ ye kiiri dɔ de kiiri tɛ bingali o kiiri tɛ mɔgɔ fankelenman ka nin dingɔn kɛli o a bɛ cour suprême niveau la olu de ye justice kɔnɔ kuncɛmala ye en même temps procédure mun fɛnɛ don o b'olu ka dɔnniya n'u ka sebaya mun dɛnnen don olu la a b'olu bolo. An lamɛnbagaw an b'aw hakili jigin k'a fɔ ko pôle économique et financier ale ni tribunal de grande instance commune 3 la olu de bɛ cakɛda kelen kɔnɔna na a ka kiiritigɛ baaraw bɛ tali kɛ sɔrɔko ani kasabikow kan ani sariya soso minnu bɛ kɛ maaw ka hakɛw kan. Alors, Burama Gimbala Sibi, i bɔra ka Musa Amale Sisoko ka reportage lamɛn degun jumɛn de bɛ logements sociaux ɲinibagaw ale n'a a tigiw kan bi. Merci an bɛ lamɛnkɛjɛkulu bɛɛ lajɛlen fo bi n'i y'a ta k'a lajɛ logements sociaux yɛrɛ n'i y'a fɔ dɔrɔn i bɛ gɛlɛya fɔ o gɛlɛya ye jumɛn ye n'i y'a ta k'a lajɛ logements sociaux yɛrɛ fɔlɔ a dabɔra maa dɔw de kama mais o maa mun ni a dabɔra olu kama kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka lakɔlɔsiliw y'a yira k'a fɔ logements sociaux yɛrɛ tɛ ka di olu ma fɔlɔ o ye gɛlɛya fan o maaw ye jɔn ye o ye maaw ye maa mun dans un premier temps so tɛ mɔgɔ mun bolo maa mun réellement ni so dir'u ma n'u bɛ taa don sow kɔnɔna la munna an b'a fɔ so ma di maaw ma maa mun n'a ka kan ou bien maa mun bɛ ka so ɲini ni olu ma so sɔrɔ o lahalaya bɛ dɔn cogo di an y'a ye k'a fɔ logements sociaux dilen kɔfɛ kalo 3 o délai de bɛ di maa o maa n'i ye so sɔrɔ i ka taa don i ka logements sociaux so kɔnɔna la ka occuper kalo 3 délai mana tɛmɛ ka sɔrɔ i ma don sariya b'a jira k'a fɔ so tun dira e ma ka sɔrɔ e ni so tun man kan parce que so in kan ka di maa mun ma o b'a sɔrɔ so t'u bolo de so tɛ maa min bolo so ka d'o ma fo ka se kalo 3 ma o ma taa don so kɔnɔ ka o so occuper ça veut dire que sariyaw ma labato yɔrɔ dɔ la donc o sariyaw labatobaliya réellement a kɛlen don gɛlɛyaba de ye logements sociaux yɛrɛ dugukolo kan bi logements sociaux sigidaw la n'i y'a ta k'a lajɛ tabakɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la logements sociaux mun bɛ yen an b'a fɔ 100 sarada la a sigiyɔrɔma 80 bɛ yen o si tɛ
o sotigi sita ka so kɔnɔ o daliluya jɔnjɔnw b'i bolo o daliluya jɔnjɔnw bɛ yen surtout n'i sera logement social kɔnɔna la o daliluya ye jumɛn misaliya de don i b'a sɔrɔ mariam kulibali a ye so ɲini so dira a ma mais mariam kulibali a tun man ka so sɔrɔ an b'o dɔn cogo di ni e ma taa don i ka so kɔnɔ i bɛ maa wɛrɛ bila i ka so kɔnɔ k'o kɛ luwanse ye et c'est en ce moment an b'a dɔn k'a fɔ so tun dira mariam kulibali ma mais tiɲɛ yɛrɛ la ani so tun man kan parce que ale ma don so kɔnɔ fo a ye maliyɛn wɛrɛ de bila so kɔnɔ luwanse la et alors que luwanse yɛrɛ fɛnɛ kɔnnen don logement social so kɔnɔna la donc bakuruba la o ye so mun jɔra fɔlɔ logement social yɛrɛ dugukolo parce que o de ka gɛlɛn ni a bɛɛ ye logement social dugukolo n'i y'a ta k'a lajɛ jamana ye logement social dugukolo ninnu u y'a san de jamana kɔnɔden dɔw bolo o jamana kɔnɔdenw ye jɔn ni jɔn ye an ka sɛnɛkɛlaw an ka baganmaralaw olu de tun bɛ logement social siti kan dans un premier temps ni hakili b'a la ala ka hinɛ an ka jamana kuntigi kɔrɔ la ni o ye amadu tumani ture ale yɛrɛ de tabakɔrɔ ale yɛrɛ de ye o dugukolo in san sɛnɛkɛlaw ni baganmaralaw bolo a sannen kɔfɛ ni faso wari ye an ka impôt taxiw olu de bɛ kɛ ka nin baara ninnu kɛ so dugukolo ninnu sannen a fɔra tuguni jamana bɛna jɔ k'a kɛ so ye k'a di jamana kɔnɔdenw ma mais o waati kelen in na tuguni an ye lakɔlɔsili jumɛn de kɛ an y'a ye k'a fɔ o dugukolo kelenw ni jamana y'a san ni jamana kɔnɔdenw ka wari ye a bɛ di jamana kɔnɔden kelenw ma dugumamɔgɔ wɛrɛw bɛ yen voire jamana kɔnɔden dɔw bɛ yen ni an sera kuma fɔcogo la ni o tɛ mɔgɔ tilennenw ye olu tilala ka bɔ dibidibinin na ka na o dugukolo kelenw ka na sigi o kan sariya sɔsɔ yɛrɛ hukumu kɔnɔna la donc du coup ninnu ye gɛlɛyaw ye gɛlɛya minnu réellement n'an ma wuli ka jɔ kɛ n'an m'a ɲɛfɔ pour que maa minnu yɛrɛ bɛ nin dugukolo ninnu kan pour que maa minnu yɛrɛ fɛnɛ bilalen don a baaraw kama u k'a dɔn k'a fɔ sariyaw tɛ ka labato et sariya tigilamɔgɔw fɛnɛ k'a dɔn sariya labatobaliya a bɛ na ni gɛlɛyaw ye jamana kɔnɔdenw ni ɲɔgɔn cɛ et a bɛ jamana segin kɔ wagati bɛɛ parce que n'i y'a ta k'a lajɛ bi so minnu ni u jɔlen don ni logement social tɛ sariya b'a fɔ ko so ninnu ka ɲi ka ci ka bɔ logement social dugukolo kan et n'i y'a ta k'a lajɛ fɛnɛ maliyɛn dɔ ka taa a ka wari ɲini ka tila ka na dugukolo san ka so jɔ ko so ka ci ni maaw ma faamuyali kɛ an bɛ se k'a fɔ jamana taara bin jamana kɔnɔdenw kan alors que très souvent jamana kɔnɔdenw de bɛ bin jamana kan ça il faut le dire jamana nin kɛwale ninnu bɛɛ nin yɔrɔ la nin ko la yanɔ cɛ an bɛ kuma di Umar Teme ma e bɛ tɔn kɔnɔ min ka baara ɲɛsinnen don yuruguyurugu kɛlɛli ma yali jateminɛ minnu kɛlen filɛ nin ye Burama Gimbala Sibi fɛ aw y'o jateminɛ kelen kɛ a ka baara hukumu kɔnɔ yuruguyurugu kɛlɛli hukumu kɔnɔ ne bɛ an lamɛnnikɛ jamakulu bɛɛ lajɛlen fo ani studio Tamani donc n b'aw fo bon en réalité kosɛbɛ monsieur Sibi bɔra ka fɛn o fɛn fɔ vraiment a bɛ sen na depuis logements sociaux daminɛna n'i y'an kɔni ɲininka ni première attribution ninnu bɔra la ni kun fɔlɔ a tɛ tile la kun fɔlɔ minnu dira n'olu bɔra la a tɔ bɛɛ kɛra ko wɛrɛw ye. E y'o jateminɛ kɛ cogo di mɔgɔw de wulila ka se aw ma walima a bɛ sɛgɛsɛgɛliw de kɛ? Parce que an ka jɛkulu bɛ yen depuis 2015 an ka jɛkulu bɛ yen bon logements sociaux c'est vrai a daminɛna avant je crois cette date ou bien voilà a daminɛna avant cette date mais de 2015 à nos jours an ye mɔgɔ caman ka lakɔlɔsiliw sɔrɔ mɔgɔ dɔw sera an ma k'a ɲɛfɔ an ɲɛna ko vraiment baara tɛ ka kɛ a kɛcogo la bon an yɛrɛ fana an ka jateminɛ dɔw fana bɔra kan k'a fɔ fɛn ninnu tɛ ka di u dicogo la par exemple laban in na dili min dira non l'avant dernière attribution n'i y'o jateminɛ fo annulera ten n'i y'a ye a annulera a dɔnna de n'i kɔni kɛra flagrant a kɛra flagrant yɛrɛ de maliyɛn bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ nin kɔni vraiment dama tɛmɛna parce que an ye mɔgɔ sugu bɛɛ tɔgɔ y'a la mɔgɔ minnu yɛrɛ ministres ou bien maaba dɔw ani mɔgɔ dɔw yɛrɛ bɛ yen u n'a man kan dɔw yɛrɛ taar'u sɔrɔ kulu la i n'a fɔ maliyɛn de l'extérieur nin yɔrɔ e tɛ maliyɛn de l'extérieur ye e man ka t'i yɛrɛ sɔrɔ olu ka nin yɔrɔ kɔnɔ cogoya si la dɔw ma deli ka bɔ Mali yɛrɛ da fɛ mais
attribution na olu tɔgɔ taara ye malien de l'extérieur mɔgɔw fɛ kɔkan jamana malien minnu bɛ kɔkan olu niyɔrɔ bon vraiment i b'a dɔn k'a fɔ a dabɔra min kama u y'a fɛngɛ changer complètement o tɛ bilen quoi an yɛrɛ b'an yɛrɛ ɲininka tuma dɔ la est ce que tɔgɔ nin yɛrɛ man ka falen parce que n'i ko logement sociaux ou bien un logement social a dabɔra min kama o ye ka mɔgɔw dɛmɛ mɔgɔ minnu seba t'u ye ni sojɔ ka gɛlɛn u ma u ka so sɔrɔ cogo min donc gouvernement bɛ wari fanba ta k'a subventionner pour que ka nɔgɔya don so sɔrɔ la mais n'a fɔra de ko minnu yɛrɛ sotigiw dɔw bɛ yen so caman b'u bolo du terrain caman b'u bolo mais olu de bɛ tila ka taa ɲɛbɔ nin fɛn ninnu fɛ maloyala ko de don quoi ne kɔni personnellement ni sojɔ se bɛ ne ye ne tɛ ɲɛbɔ ne t'a ɲini wa hali n'a dira ma n bɛ b'a la parce que maloyala kumasuli ko de don quoi mɔgɔ danbe man ka sɔn o ma fantan niyɔrɔ tabaga tiɲɛna fɛn bɛɛ ka bɔ a la diinɛ ko ka bɔ a la fɛn bɛɛ ka bɔ a la maliyɛn danbe man ka sɔn a ma surtout e min yɛrɛ ye ɲɛmɔgɔ ye e min ye jamana ɲɛmɔgɔ ye i bɛ responsabilité dɔ kalifalen b'i la ne hakili la e de kan ka kɛ arbitre ye ka ko ninnu reparti ka ɲɛ mais n'a fɔra e yɛrɛ de bɛ taa a ko tɔ ɲagami finalement ka dessin yɛrɛ changer vraiment on ne sait même pas finalement à quel sens se vouer vraiment an dabaliya banna donc logements sociaux il suffit que aw yɛrɛ ye journaliste ye a ye taa tour kelen cɛ yen dɔrɔn n'aw taara tour kelen cɛ aw bɛ taa mobili dagabana mobiliw de jɔjɔlen sɔrɔ daw la dɔw yɛrɛ logement bɛ Sibi y'a fɔ cogo min logement bɛ d'u ma u t'a occupé ça veut dire que e mago t'a la de sinon 3 mois a dir'i ma a fɔra ko 3 mois k'i ka occupé et 3 mois fo 1 année fo 2 ans e t'a occupé f'a bɛ tila ka délabrer k'a tɔ bɛɛ fɛngɛ vraiment o yɛrɛ ye o ye ko wɛrɛ de ye quoi n'a fɔra ko dɔw bɛ yen nɔ k'u mago b'a la olu yɛrɛ ɲɛ bɛ nin actes la a bɛ mɔgɔ ɲugu don i yɛrɛ la cogoyanin dɔ la donc i bɛ mobili ɲɛnamaw ani dɔw yɛrɛ bɛ a bɛ d'u ma dɔrɔn u bɛ sin ka taa modifier k'a kɛ étage ye alors que sariyaw de bɛ o bɛɛ la sariyaw logements sociaux décret min bɛ yen ko décret 2015 0351 c'est très clair modification normes de b'a la k'a fɔ dɔrɔn k'a dir'i ma k'i yɛlɛma n'a kɔnɔ k'i b'a modifier e min yɛrɛ b'a modifier ça veut dire que e n'a man kan quoi parce que mɔgɔ o mɔgɔ ni logement social modification se b'i ye ça veut dire que dujɔ fana se b'i ye donc vous voyez an yɛrɛ kɔni vraiment an dabaliya banna surtout scandale laban min yɛrɛ kɛra o kɛra kɛnɛkan ko de ye quoi a kɛra kɛnɛkan ko maliyɛn o ma dogo maliyɛn bɛɛ la maliyɛn si la bɛɛ wulila ka jɔ bon ala nana kɛ jamana ɲɛmɔgɔ y'a faamuya cogoya dɔ la hali n'an nimisi ma wasa à 100% u kɔni y'a jira k'a fɔ vraiment segin ka kɛ fɛn nin kan pour que ka ordre rétabli a ko la dɔɔni. Alors Burama Gimbala Sibi i barokɛ ɲɔgɔn da sera kuma dɔ ma ko norme jɔcogo sariya ko ni so yɛrɛ tagabolo est ce que o ɲɛnabɔlen don fɔlɔ malheureusement sariya sɛbɛn ɲumanw bilalen don sen kan pour que logement sociaux baaraw ka nɔgɔya mais baara de tɛ ka kɛ ni sariya sɛbɛnw ye o de ye ko yɛrɛ gɛlɛyamayɔrɔ ye ni ko baara tɛ ka kɛ ni sariya sɛbɛnw ye sariya sɛbɛnw bɛ mun ni mun de fɔ an ɲɛna sariya sɛbɛnw b'a fɔ par exemple yan'an ka don so yɛrɛ jɔcogo la dossier yɛrɛ ladonni fɔlɔ pour que i ka kɛ logement sociaux ɲinibaga ye an b'o o dossier la don cogo an b'o ɲɛfɔ mɔgɔw ka faamuya parce que wagati dɔw la bɛɛ hakili la ni logement sociaux fɔra dɔrɔn ko fu de don non fu tɛ musakaw de bɛ bɔ bɛɛ lajɛlen kelen kelenna fɛ n'i y'a hakilina ta dɔrɔn k'i bɛ logement sociaux ɲini a bɛ musakako de fɔ o musaka fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn ye logement sociaux bɛ yen fo ka se suguya 3 ma F3 F4 et F5 mais an bɛ don min na ko bi F5 ninnu a jɔli n tɛ se k'a fɔ k'a dabilara mais a nɔgɔyara du coup F3 pour que i ka se ka kɛ F3 ɲinibaga ye o k'a sɔrɔ 366 000 francs n'an y'a arrondi an b'a kɛ 400 000 ye o k'a sɔrɔ 80,000 n'a ɲɔgɔnna o bɛ i ka compte kɔnɔ banque dɔ la o ye i ka caution ani i ka apport personnel ye i yɛrɛ bɛ dɛmɛ min lase département ma pour que so ɲini a ka sabati i bolo i b'o wari hakɛ ɲini ka bila i ka compte kɔnɔna la o ye F3 ye n'an bɔra yen logement sociaux sigiyɔrɔma 2nan o ye F4 ye bon F4 ninnu o ye soden 3 ani salon
ani ɲɛgɛn bɛ chambre principale la ani ɲɛgɛn kelen bɛ couloir kɔnɔna la ani cour vide intérieur et extérieur olu b'a la donc du coup o fɛnɛ F4 in n'i y'o ɲinini hakilina ta dɔrɔn fo e ka wari de bila i ka compte kɔnɔ wari min bɛ t'i jɔ fo 2,000,000 ani 50,000 donc du coup fo mɔgɔw k'a faamuya ni logement social fɔra fu tɛ mais musaka bɔ de b'a la bon o bɛɛ lajɛlen fɛnɛ bɛɛ kɔfɛ logement social n'a bɛ di 100 sarada o 100 sarada sigiyɔrɔma 2 de bɛ yen sigiyɔrɔma 2 o bɛ bɔ k'a di fantanw ma o fantanw bɛ o bɛ choisi cogo di i b'a sɔrɔ an ka ministériso dɔ bɛ yen n'an b'a fɔ o ma ministère de la solidarité et de l'action humanitaire fantanw ka ministériso bɛ yen ni fantan o fantan fɛnɛ tɔgɔ bɛ o ministériso in na k'a yira k'a fɔ e la kodɔnnen don i ye fantan ye en ce moment fantanw ɲiyɔrɔ min bɛ bɔ e ɲiyɔrɔ bɛ se ka sɔrɔ o la o kɔrɔ tɛ fɛnɛ ko fantan fɛn fɛn bɛ olu bolo ye k'olu bɛɛ bɛ so sɔrɔ fu la dɛ non i b'a sɔrɔ ni so 1,000 dira sisan o 10% n ma calcul kɛ dɛ ni o 10% bɛ bɛn par exemple so 10 ma ou bien so 20 ma a bɛ lajɛ ni fantan 100 bɛ u bolo o fantan 100 in na mɔgɔ 20 fɛnɛ bɛ suganti olu fɛ ka so 20 di olu ma fu la voilà un peu donc ni maa min ma nin faamuya i k'a dɔn logement social fɛnɛ tɛ fu ye an bɛ ɲɔgɔn sɛgɛn an ka thème yɔrɔw la wagati bɛɛ logement social fu de don o bɛ ka kɛ tan textiw ma nin fu ma yɔrɔ yɛrɛ fɔ mɔgɔ ye a sariya sɛbɛn fu ma yɔrɔ min b'a la o ye a 2% de donc voilà un peu n'o fɛnɛ tɛmɛna logement social yɛrɛ a bɛ jɔcogo mun na an kana ɲɔgɔn nɛgɛ ni sentanya tɛ logement social ninnu jɔcogo man ɲi ni sentanya tɛ honnêtement so ninnu bɛ jɔ cogo min na a jɔcogo man ɲi n'i taara i jɔ dɔrɔn k'a kow lajɛ i b'a ye koko a bɛ zigzag au fait i tɛ se k'a faamuya k'a fɔ jamana de bɛ nin so sugu jɔ k'a di jamana kɔnɔdenw ma mais an jɛnnen don n'a ye cogo di siyɔrɔ t'an bolo se t'an ye se min b'a to an bɛ se ka taa so jɔ an yɛrɛ donc ni jamana ye fɛn fɛn maa musa k'o d'an ma an b'o minɛ ten voilà un peu mɔgɔw bɛ condition min na maliyɛn bɛɛ lajɛlen kelen-kelen n'a bi fɛnɛ ɲɛ sinnen don logement social in ma parce que sécurité dɔ b'a la o sécurité ye jumɛn ye logement social n'i y'a dugukolo yɛrɛ ta k'a lajɛ titre foncier de don n'i ye titre foncier fɔ dɔrɔn a bɛ se ka kɛ hali ni i sara bi maa si tɛ sɔrɔ sini e salen kɔfɛ min bɛna fɔ k'a fɔ yan tun y'an fa ka foro ye anw ye nin dugukolo in tila ni ɲɔgɔn cɛ yan tun ye ne ta ye o t'a la jamana de ta don o bɛ bɛɛ kunkolo la donc a garantilen don jusqu'à fɔ norme ninnu an kana ɲɔgɔn nɛgɛ normew ma respecté dɛ logement social baarakɛlaw o tulo bɛ n na logement social yɛrɛ service min ni a bilalen don a lakanali kama urbanisme ani office malien de l'habitat u tulo bɛ n na u b'a dɔn n bɛ ka kuma min fɔ lakika don an kɔni an b'a minɛ dɛ parce que se de t'an ye nka k'a fɔ ko an bɛ nimisi wasa de sɔrɔ a kɔnɔna la honnêtement o tɛ yen maa o maa ni logement social dir'i ma bi pour que i ka se ka don a kɔnɔ fɔlɔ f'i ka i fanga dɔɔni de don a la ne serait-ce que i ka se ka déménager a kɔnɔ i b'a sɔrɔ a bɛ d'i ma lahalaya min na Kulibali n b'a f'i ɲɛna ala tulo bɛ n na ala ɲɛ bɛ n na disons auditeurs tulo bɛ n na mɔgɔw bɛ se ka taa constat kɛ sur le terrain les logements sociaux sont impraticables là au fait ka se ka taa don a kɔnɔ a dilen i ma tout d'un seul coup a so man ca dɛ a sow bɛ yen mais a so man ca a tilancɛ bɛɛ f'i yɛrɛ ka wari dɔ bɔ k'a ladilan fɔlɔ évidemment donc réellement baara in a bɛ ka kɛ k'a tɔ to toujours baara bɛ kɛ avec réserve toujours baara bɛ kɛ k'a sɔrɔ a ma lase a dan na mais jɔn de b'a lase a dira mɔgɔ min ma nin bɛɛ la maliyɛndenw jɛnnen don ni nin bɛɛ ye et an mun fɛnɛ jɛkulu ye an ka laɲini ye jumɛn de ye nin bɛɛ lajɛlen fɛnɛ kɔfɛ nin gɛlɛyaba in bɛɛ kɔfɛ an b'a ɲini maa mun n'a ka kan a ka di olu ma
an bɛn'o fɔ an ka baro kuncɛ kuma laɲiniw hukumu kɔnɔ. Inch'Allah. Alors Umar Teme, a yirala k'a fɔ ko so ninnu ma jɔ u jɔcogo la, gafe yɛrɛ tagayɔrɔ la yuruguyurugu b'o o dakɔrɔ, aw ka kulu hakilina ye mun ye o de la? Bon, an ka kulu hakilina ye min ye, so ma jɔ o jɔcogo la, o ye vraiment o ye kabako ye parce que jamanaden bɛɛ ka sécurité état de kan k'o garanti. I y'a ɲini o i m'a ɲini o l'État est le seul garant de la sécurité. Bon, ka so jɔ so min ma jɔ norme kɔnɔ ka tila ka jamanadenw wele e yɛrɛ bɛ ka mɔgɔ minnu wele ko des gens à revenu intermédiaire ko se batu ye e bɛ k'u wele ka na ça veut dire que e bɛ k'u di fagali de ma k'u wele ka na k'u bila so kɔnɔ minnu birikiw ma gosi ka ɲɛ nɛgɛ ɲɛnamaw tɛ minnu na dɔw yɛrɛ bɛ taa sɔrɔ nɛgɛ tɛ u bɛ nɛgɛ kun dɔrɔn présenter ka mɔgɔw wele k'u bila o so ninnu kɔnɔ vraiment il faut que cela change. Fo gouvernement ka jɔ a jɔyɔrɔ la ni logements sociaux ko na ou bien a k'a dabila. A sera yɔrɔ min ma bi a sera dabila ye. A sera yɔrɔ min ma bi a sera dabila ye parce que minnu kan k'a sɔrɔ olu tɛ k'a sɔrɔ et fɛn min bɛ ka subventionner n'a fɔra sisan wari bɛ ka ta normalement n'a taara jamana wari n'a taara a kan ka don dɛsɛbagatɔw ni fɛnw na mais o wari kelen bɛ ka ta k'a taa di faamaw ma c'est comme u k'u yɛrɛ sɔn fɛn min subventionnelen bɛ a dabɔra de ka nɔgɔya kɛ mais mɔgɔ minnu yɛrɛ mago tɛ o nɔgɔya modèle la a bɛ ka taa ta ka di olu ma donc vraiment o yɔrɔ kan ka lajɛ quoi a tɛ se ka faamuya cogoya si la bon je veux rebondir un peu n'a ko ko logements sociaux city k'a occupelen bɛ monsieur Sibi kun damagara kuma na k'a occupelen bɛ ko mɔgɔw ye so jɔ mais o so ninnu jɔra ka gouvernement to min a jɔra tuma ye ou bien u jɔra en une seconde. Ça a pris du temps, mais où étaient les services techniques de l'urbanisme qui doivent veiller sur le terrain? Mais où tient bon, mɔgɔw taara effectivement n'i y'a jateminɛ fana mɔgɔ minnu fana bɛ yen u ma taa sugu u yɛrɛ ma ten dɛ a caman bɛ yen nɔ hali ni k'u ka papier jira u bɛ papier jira ce sont les mêmes représentants de l'État olu de ka signature apposé les documents kan mais ils n'ont jamais été inquiétés. U mana wuli don dɔ la dɔrɔn u bɛ taa kura kɛ so dɔw la k'u b'o ci yanni k'a ci min y'a jɔ o wele ka na ban daluya dɔ de y'a se yen papier dɔ de b'a la i bɛ taa sɔrɔ dɔ ka signature de b'a kan olu mɔgɔ ninnu de tant que olu ma inquiété jamana in kɔnɔ a tɛ dabila. Sariyatigiw kan ka wuli. Sariyatigiw kan ka wuli ka répression kɛ gouvernement o ye forfaiture dan de ye quoi e min kan ka gouvernement ka site sécuriser n'a fɔra k'e de bɛ taa gouvernement ka site morceler k'a feere particulier t'a kɛ o fɛn o fɛn b'a kɛ i bɛ taa sɔrɔ jɔyɔrɔ dɔ de b'a la jamana kɔnɔ. Bon n'a fɔra bi bi in na o mɔgɔ ninnu ka so bɛ ci ka tila ka logements sociaux jɔ a fɛn vraiment an kɔni o t'an ka laɲini ye an t'o fɛ parce que n'i ko social ka ban o ye dɛmɛ de ye bon mɔgɔ minnu yɛrɛ y'u débrouiller ka taa u ta jɔ hali n'u y'a jɔ yɔrɔ la a man ka jɔ yɔrɔ min n'a jɔra ka ban kɔni cili kɔni o ye tiɲɛni de ye quoi o temps aw bɛ fɛ ka minnu dɛmɛ de a ye taa u dɛmɛ côté wɛrɛ fɛ o de y'an ka laɲini ye a ko la donc ni ko ni pour que a ka résolu il faut vraiment combattre il faut mettre la rigueur quoi l'impunité ka dabila mɔgɔ ka ɲangili dan bɛɛ lajɛlen na pour que a ka dabila. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko wele kun bilala office malien de l'habitat mɔgɔw ma u ka na an ka baro kɛnɛ kan nka u ma sɔn k'an ka welew jaabi alors Burama Gimbala Sibi aw ye lajɛrɛ dɔ kɛ nin dɔgɔkun in na min yɛrɛ la a y'a yira k'a fɔ ko cucucu bɛ ta ka sin aw ma fɛn min ye OMH mɔgɔw fɛ walew bɛ ta ka ɲɛsin aw ma bagabagaw bɛ ta ka ɲɛsin aw ma nin soko in yɛrɛ la a bɛ lawaleya cogo di mɔgɔw de bɛ wuli ka se aw ma welew de bɛ a bɛ wele téléphone de la wa u bɛ na aw nɔfɛ don o don aw ka so de kɔnɔ wa aw dɛsɛlen don ka sunɔgɔ cogo di so ninnu kɔnɔ adamadenw yɛrɛ ka wuli ka jɔ u fɛ. Merci n'i y'a ta k'a lajɛ bi logements sociaux i b'a dɔn gɛlɛya fanba o ye tabakɔrɔkaw de ta ye anw jɛkulu d'abord an ka laɲini ye jumɛn ye ni logements sociaux de tabakɔrɔ ta k'a lajɛ sirako bɛ logements sociaux kɔnɔna la o sirako in nana cogo di maa mun ni n bɔra k'a fɔ sisan n'u nana logements sociaux dugukolo lajɛ ka na u sigi a kan u yɛrɛ ma u nana sow jɔ siraw ɲɔgɔn kunbɛnyɔrɔ la u nana sow jɔ siraw kan siraw tɛ se ka continuer u nana sow jɔ an ka jamajɛ kɛnɛw kan donc du coup an ko an ye so ɲininaw ni so sɔrɔbagaw ka hakɛw lafasabagaw ye n'an y'a kuma bɔ an da la u b'an wele téléphone na maaw ka numéro b'an kunna d'autres se sont présentés k'u ye magistrats ye mais téléphone na kumaw don
mada la n'a bɛ kɛ magistrat ye parce que sariya tigilamɔgɔ tɛ se wagati n hakili la dɛ sariya tigilamɔgɔ tɛ se ka jamana kɔnɔdenw wele k'a menacer k'a to a ka tiɲɛ kan n'i ma nin fɔli dabila an bɛ fɛn las'i ma bon tu vois des menaces comme ça donc du coup mais c'est malheureux ni jamana bɛ jɔ ni bɛɛ lajɛlen sɔnna k'i jɔyɔrɔ fa jamana bɛ jɔ ni sariya tigilamɔgɔw fana sɔnna ka sariya tigɛ a tigɛcogo la jamana bɛ jɔ maa minnu n'u bilala baara la n'u sɔnna ka baara kɛ jamana ka nafa kama k'u yɛrɛ ka nafa to yen mais logement social ko la an y'a ye k'a fɔ maa minnu ka ɲi ka baara kɛ ka ɲa a ka ca baara ninnu bɛ kɛ baara fankelenma ye fankelenma ye jumɛn u bɛ baara kɛ ni u ni dungɔ ye voire maa minnu b'u coiffer u bɛ baara kɛ ni o ka hakilina ye comme on le dit u bɛ baara kɛ selon l'humeur de leur hiérarchie donc o tɛ jamana kɔnɔdenw arranger o fana t'a to fana logement social an bɛ laɲini min kɔ a ko la o bɛ se ka continuer n'i y'a ta k'a lajɛ bagabagaliw ye jumɛn ye an y'a ye k'a fɔ office malien de l'habitat yɛrɛ an bɛ don min na i ko bi n bɛ ka na studio la wagati min na dɔw ye image dɔw ci n ma vraiment a bɛ adamaden dusu kasi o dusukasi ye jumɛn ye maa dɔw office malien de l'habitat directeur kura min bɛ yen bi a bɛ komi a ye sɛbɛn di logement social ɲinibaga dɔw ma k'u ka taa so dɔw occuper k'a sɔrɔ o so kelen ninnu maa dɔw b'u kɔnɔ ka ban logement social kura in lisi papier kura dira maa minnu ma u taara ka taa u ka justice rendi u yɛrɛ ka justice rendi u yɛrɛ cogo jumɛn na u nana u ye mɔgɔw ka da kari a fɔra n ye cogo min na dɛ k'u ni polisiw de tun bɛ ɲɔgɔn fɛ u ye mɔgɔw ka da kari k'u ka fenêtres kari ɲɛgɛn kɔnɔ fɛnw peut-être ni n tilala n bɛ images bɔ ka yira u la ɲɛgɛn kɔnɔ fɛnw k'a bɛɛ kari ka taa k'a fɔ maa minnu bɛ so kɔnɔ k'u ka so bila alors que u bɛ yen jamana kelen sɛbɛn de b'u bolo o ye office malien de l'habitat kelen à travers son service juridique o ka sɛbɛn de bɛ nin sotigi ninnu bolo donc nin ye kɛwale ye a bɛ n'a fɔ ko so dira mɔgɔ fila de ma sisan évidemment donc a bɛ komi o so kelen o dira mɔgɔ fila ma mais mɔgɔ filanan in mɔgɔ laban o de ka kɛwale filɛ nin ye donc nin ye gɛlɛyaw ye gɛlɛya min n'an ma ɲɔgɔn sɔn hakili la an bɛɛ b'an yɛrɛ ɲini a kɔnɔna la n'i y'a ta k'a lajɛ kɔsani in na office malien de l'habitat n y'a ye u ye gɛnninkɛ papier di dɔw ma o gɛnninkɛ papier in n t'a dɔn sariya yɛrɛ b'a fɔ ko samiya fɛ i man ka maa gɛn ka bɔ a siso kɔnɔna la mais ne tɛ se k'a dɔn bi an bɛ samiya la e bɛ se ka taa sɛbɛn di mɔgɔ ma cogo min na ka tila ka kunɲɔgɔn kelen de d'a ma a b'a ka so kɔnɔ depuis 2019 ko ka bɔ o so kɔnɔ bon olu ye gɛlɛya mun n'an ma ɲɔgɔn hakili jigin sariya sɛbɛnw na an bɛ don ɲɔgɔn gasi la et anw ka hakilina la anw jɔyɔrɔ ye jumɛn ye ni sariya sɔsɔ kɛwalew bɛ ka kɛ ni sariya tɛ ka labato sariya tigilamɔgɔw maa minnu fana bɛ yen o sariya kelen na batoli kama an b'u bilasira donc voilà un peu an ka rôle ye min ye an ka baara ye min ye. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko EMH mɔgɔw yɛrɛ tɛ kɛnɛ kan bi walasa ka se k'u yɛrɛ lafasa wele kɔni bilala u ma u bɛ se ka n'an ka baro kɛnɛ kan cogo min na nka u ma wele jaabi Umar Teme e bɛ kulu la min ka baara ɲɛsinnen don yuruguyurugu kɛlɛli ma yala a ka kulu kɔnɔna na a ye jateminɛ minnu kɛ logement sociaux ko gɛlɛya ninnu kan a ye wulikajɔw boloda yala a ye sigi ka fɔ kɛ walima a ye gafe sɛbɛn ka ci jamana ɲɛmɔgɔw ma a ka jateminɛw kan wa. Kosɛbɛ. An bɛ depuis nin ko daminɛna don o don dɔ bɛ an saisi situation dɔ la bon tout dernièrement an ye pôle économique on a saisi le pôle économique pour dénoncer certains faits bon en même temps procédure laban min attribution laban min fa annulera tan an ka wuli ka jɔ bonyana kosɛbɛ yɛrɛ yɛrɛ de o don o waati yɛrɛ la n'an tɛ radio la an bɛ télé la bon an kumana niveau bɛɛ la quoi pour nous faire entendre bon ala barika la à un moment donné an hakili la jamana ɲɛmɔgɔ y'a faamuya donc an ka wulikajɔ an m'a dabila on était même à même de
de saisir la Cour suprême aux fins d'annulation. On pouvait faire une requête de don. On pouvait avocat ka constituer pour que mais bon y a no che an nana ye ka fo ou segina décision kan bon décision koni segin kera kan mais bon al sisan an koni nimsa an nimisima wasa ko sebe quoi parce que chien bala bon il y a toujours une gestion opaque à logements sociaux ko yere a ma quoi sibi ye min fɔ ko 2% kan ka di dɛsɛbaatɔw ma minnu tɛna sara jamana le service comment on appelle la social voilà service social mɔgɔw olu kan ka o mɔgɔ identifier k'a d'u ma bon ne ko jɔn de b'u dɔn est-ce que ale yɛrɛ b'a dɔn a dira mɔgɔ minnu ma mɔgɔ minnu identifiera voilà jamana denw minnu se t'u ye ni logements sociaux dir'u ma fu falaki olu de ye ninnu ye k'u tɔgɔ di k'u ka logement numéro identifié o ma kɛ o bon alors que ça doit être pour une bonne gestion olu bɛɛ kan ka da kɛnɛ kan de bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ vraiment namara fɛn tɛ namara tɛ mais depuis a daminɛna an kɔni b'a mɛn dɔrɔn ko pourcentage dɔ bɛ yen nɔ o bɛ ta k'a di dɛsɛbaatɔ ma mais a tɛ dɔn vraiment o fana ka dabila yurukuba minnu fila la nin o gulonnen don jama caya de la sabula bɛɛ bɛ logement sociaux in fɛ an bɛ don min na fɔ ko bi ni kuma diyara n na yala jama caya a nɔfɛ o yɛrɛ fana de nalen ni a yuruguyurugu juguyali ye wa bon yuruguyurugu a bɛ se ka kɛ jama caya ye comme facteur wɛrɛ fana bɛ se ka k'a la parce que déjà fɛn min subventionnelen bɛ ni a ka nɔgɔn ça veut dire k'a ka nɔgɔn ka tɛmɛ ordinaire ninnu kan bon o ye kelen filanan fana fɛngɛ sibi ye min fɔ ko garantie min b'a la parce que bi na dugukolo ko min b'i hakili sigi o ye n bɛ taa sigi yɔrɔ la bon mankan tɛ yɔrɔ min na hali n'a a yɛrɛ jɔ cogo man ɲɛ n kɔni sigilen dɔ tɛna lawuli ka bɔ a kan donc o bɛɛ bɛ mɔgɔ girin a kan sabanan fana n'i y'a jateminɛ minnu yɛrɛ man k'a ɲini ne hakili la en amont o baara kan ka kɛ quoi dossier dɔ yɛrɛ de kan ka rejeter ka caya k'a sɔrɔ attribution yɛrɛ hali sélection yɛrɛ ma kɛ mɔgɔ min man k'a ɲini bon sur ce plan hali sisan an ma avancer quoi sinon domaine ni le domaine et le cadastre olu kan ka fɛn bɛɛ kɛ ka base de données ɲɛnaman dɔ de sɔrɔ donc n'o b'u bolo un fichier fiable n'o b'i bolo mɔgɔ min so b'a bolo Bamako ou bien Kati n'o y'o tɔgɔ don dɔrɔn a bɛ rejeter systématiquement olu baaraw de kan ka kɛ kosɛbɛ sinon olu yɛrɛ b'a fɔ ko ni so b'i bolo Bamako ko i tɛ se ka logement sociaux sɔrɔ Bamako bon olu yɛrɛ t'a dɔn so bɛ mɔgɔ minnu bolo ou so tɛ mɔgɔ minnu bolo dossier bɛ taa lajɛ ten dɔrɔn le domaine aujourd'hui n'est pas à même de dire que telle ou telle personne a tel nombre d'appartements ou tel nombre de terrains nus u tɛ se k'o fɔ bon sur ce plan on doit travailler donc jama caya nin ye facteur caman b'a la ouais. Alors Burama Gimbala Sibi aw ka lajɛra kɔnɔ hali bi nin dɔgɔkun in kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ ko so 1,200 ko olu bɛ k'a feere a bɛ se ka ɲɛfɔli kɛ o sugu la merci Kulibali an ye lajɛrɛ min kɛ lajɛrɛ point girimanba dɔ tun ye logement sociaux minnu bɛ ka feere kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'i y'a ta k'a lajɛ logement sociaux 1,200 jamana ye a décision ta k'olu feere étant donné que maliyɛnw bɛ yen maliyɛn minnu n'u ye logement sociaux ɲini u senn'u bolo la siɲɛ 1 fo ka se siɲɛ 6 fo siɲɛ 7 ma u ma so sɔrɔ o waati kelen na anw ko an jɛkulu an tɛ se k'a faamu cogo si la jamana ka se k'a décider o so 1,200 in munna o tɛ di so ɲininaw ma étant donné que gɛlɛyaba yɛrɛ fanba yɛrɛ jumɛn ye nin ko in na olu ye so kura bannenw de ye walima mɔgɔw tun b'u kɔnɔ u y'u gɛn ka bɔ non o ye so kuraw bannen de ye a bilalen bɛ yen o so ninnu ala ye n seere o so ninnu kɔlɔlɔ min bɛ logement sociaux sigibagaw kan bi ala de b'a dɔn a so ninnu occupélen don en grande partie par des petits bandits de chemin et en grande partie mɔgɔw ka sagaw n'u ka misi marayɔrɔw de kɛlen don so ninnu ye et an bɛ k'a fɔ antenne na dɛ vous pouvez aller vérifier donc du coup an y'a laɲini k'a fɔ
mais munna aw bɛ se ka jamana ka wari ta k'a don dugukolo la ka tila ka so jɔ ni jamana kɔnɔ den kelenw ka wari ye k'o mara yen et au même moment jamana kɔnɔ den dɔw fana bɛ yen olu bɛ ka se kɛnɛma an ko an ma jɛ ni so feereli ye so feereli a man kan wa sariya tɛ a tɛ se ka faamu cogo si la jamana kɔnɔdenw bɛ so ɲini na u ma so sɔrɔ ko jamana bɛ tila ka so kelenw ta k'o feere jamana kɔnɔden wɛrɛw ma o so feereli fana confielen don mɔgɔ jumɛnw de la agence immobilière et o agence kelenw mun ye office malien de l'habitat concurrents ye an ka ko in ta k'a lajɛ madame Kulibali i concurrent i bɛ se ka t'i yɛrɛ kalifa o la cogo di mais an ye nin faamu cogo di dabiri de bɛ nin ko jukɔrɔ a dabirima yɔrɔ jumɛn n'i y'a ta k'a lajɛ nin fɛn in bɛɛ politique ko a bɛɛ politique ko mɔgɔ minnu bɛ yen bi ni olu bilalen don logement sociaux ni dugukolo ko ɲɛnabɔli kama olu bɛ k'u ɲɛ tugun parce que commission de bɛ so feere in na commission ye jumɛn n'u bɛ so in feere 31,500,000 1,31,000,000 ani 100,000 n'u ye so in feere 31,000,000 ni 100,000 commission de bɛ yen c'est-à-dire n'i ye so feere i ta b'a kan donc u b'o wari min sɔrɔ k'o tila u ni ɲɔgɔn cɛ dɛ o dɔrɔn de kama u bɛ ka jamana kɔnɔdenw komaniya u ka hakɛw la donc anw ye jɛkulu ye an ko vraiment nin kɛwale mun an t'an yɛrɛ ye a kɔnɔna la wa an ma jɛ ni logement sociaux feereli ye a sira si kan an ma jɛ n'a ye bi an ma jɛ n'a ye sini donc an ye nin demandes kɛ k'u ladon département na an ye médias wele k'a f'u ɲɛna mais maliko ye fɛn dɔ ye maa mun n'u bolo bɛ gestion na n'u bɛ ka baara kɛ olu bɛ baara kɛ n'u ni dungɔ de ye mais sariyaw bɛ yen dɛ sariya ninnu baara tɛ ka kɛ ni sariyaw ye dɛ n bɛ ka n ka kuma fɔ sariya tigilamɔgɔw tulo bɛ n na maa wɛrɛw bɛ yen u ma sariya yɛrɛ kalan u ka taa sɛbɛndenw ta k'u lajɛ est-ce que sɛbɛnw bɛ min fɔ baara bɛ ka k'o kɔnɔna la wa est-ce que sɛbɛnw b'a yamaruya logement sociaux yɛrɛ au moment où mɔgɔw bɛ ka so ɲini ni san bɛ ka mɔgɔw n'u ka minɛnw ci kɛnɛma logement sociaux datugulen bilalen ka to yen madame Kulibali yanni ka bɔ logement sociaux datugulen paramètres in kɔnɔna la logement sociaux mun dira sisan les 1993 logements o so ninnu bi département kɛlen don ka o so sɔrɔbagaw bali ka don sow kɔnɔna la nka o wagati kelen na département kɛlen don ka gardien de privé mun ta ka bila logement sociaux la kanali kama o gardien kelenw u bɛ k'an ka logement sociaux portes fenêtres sanitaires bɔ k'a feere o daliyaw b'i bolo wallahi o daliyaw bɛ n bolo i bɛ taa bi i bɛ taa sɔrɔ sisan an bɛ fɛn par exemple an bɛ fɛn fɛn kɛ an b'a kɛ k'a sɛgɛsɛgɛ k'a se a dan na yanni an b'a kuma fɔ n dɔnbaga caman bɛ yen so numéro kɛlen don sow kan wagati min na an taara sow lajɛ sow lajɛra bi misaliya don an bɛ alamisa la bi yanni tɛnɛn nata cɛ an y'a sɔrɔ so fenêtres bɔra portes bɔra sanitaires bɔra et au même moment gardiens bɛ yen k'o so kelenw kɔlɔsi jɔn y'a bɔ c'est les gardiens. an kana jalaki bi mɔgɔ kan ka sɔrɔ daliya jɔnjɔn tɛ an bolo plateau kan. procédure bɛ fɛn dɔ de fɔ i b'a dɔn n'i bɛ kuma an ti an hakilinata fɔ dɛ an bɛ kuma ni sariya de sariya bɛ fɛn dɔ de fɔ i bɛ kuma ka dan o kɔnɔna la donc n bɛ fɛn fɛn f'i ɲɛna mɔgɔw tulo bɛ n na sariya tigilamɔgɔw u sigilen don u bɛ ka lajɛ ni n jɛngɛnna dɔrɔn u bɛ fɛ ka fɛn min ɲɛna. alors an bɛ taa ka kuma di Umar Teme ma ale bɛ tɔnna min ka baara ɲɛsinnen don yuruguyurugu kɛlɛli ma kabi baro in daminɛna yuruguyurugu ko kuma de bɛ ka fɔ kabi gafew bila yɔrɔ la ka na se sow tilayɔrɔ ma fo ka na se so yɛrɛ di cogo ma mɔgɔw ma yuruguyurugu ko kuma de bɛ a la yala ɲɛnabɔ cogo bɛ nin ko in na. bon a ɲɛnabɔli ka gɛlɛn dɛ a ɲɛnabɔli ka gɛlɛn maintenant pour que a ka ɲɛnabɔ fo prise de conscience générale c'est-à-dire que il faut que malien bɛɛ k'i impliqué bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ n'an bɛ fɛ an ka bɔ nɔgɔ la an kan ka sira dɔ de taama ni bɛɛ y'o dɔn don min an bɛ se ka dan siri fɛn dɔw la yuruguyurugu kɛwale dɔw la. alors OMH yɛrɛ kan ka ci nin ko la wa walasa ka baara di mɔgɔ wɛrɛw ma. bon ne kɔni t'a fɔ OMH ka ci mais an kɔni ka laɲini ye min ye fɛn o fɛn n'a tacogo man ɲɛ ou bien ni dɔ ye
wale dɔ kɛ min man ka kɛ sariya la a ka ɲangi sans état d'âme parce que fɛn ninnu caman bɛ yen nɔ i b'a kɛ foyi tɛ bɔ a la o de bɛ mɔgɔ jala gɛlɛya a ko la sinon dɔ y'a kɛ ou bien directeur dɔ y'a kɛ salon o ɲangina ɲangini ko jugu yɛrɛ la o ɲangina à la rigueur de la loi bon ni mɔgɔ wɛrɛ bilal'o nɔ na hali n'o y'a sɔrɔ o tigi jogo man ɲi a b'a bɔ fan dɔn a b'a kɛ cogo dɔn a tɛna kɛ komi tɔw y'a kɛ cogo min donc l'impunité on est contre ça il faut que ça qu'on sévisse vraiment les contrevenants donc n'o bɛ kɛ dɔrɔn an bɛ sira sɔrɔ a ko ninnu na sinon logements sociaux ko n'u bɛ fɛ an yɛrɛ bɛ fɛ u ka adamaden bɔ mɔgɔ sugandi la quoi u ka a di machine ma si possible donc au cas qu'un système informatisé donc on va que une distribution aléatoire ni mɔgɔ ye dossier don ka ban dɔrɔn u k'u tɔgɔ don machine kɔnɔ machine yɛrɛ k'a di a ka kɛ garisigɛla ko ye siɲɛ kelen quoi sinon u ka t'u sigi maa ba joli mɔgɔ 19 bɛ mɔgɔ joli k'u ka a sugandi k'a di mɔgɔ bon a ma nɔgɔn quoi o yɔrɔnin ma nɔgɔn donc o de bɛ na ni yuruguyurugu kɛwale caman ye donc n'a dira machine ma machine ka distribution aléatoire au hasard machine k'a di numéro i n'a fɔ an ka tombola ni fɛn ninnu bɛ kɛ cogo hali n'o man di mɔgɔ caman ye n'o kɔni kɛra o kuma a bɛ dɔn k'a fɔ a dira minnu ma olu n'a ka kan donc an bɛ ka min fɔ fɛngɛ an bɛ fɛ ka min fɔ fɛngɛ service d'urbanisme mɔgɔw ye logement min dira dɛsɛbaatɔw ma an bɛ fɛ ko o logement dɔn ani a dira mɔgɔ minnu ma k'o dɔn parce que jusqu'à preuve de contraire tant que an kɔni m'o dɔn an tɛ se ka da ko la k'a fɔ vraiment a bɔra bɔ sira fɛ voilà. Alors Burama Gimbala Sibi kuma ɲɛ laban na aw ka laɲini yɛrɛ ye jumɛn ye bi logements sociaux ko in na yuruguyurugu ka bɔ a la maliyɛn bɛɛ bɛ se ka so sɔrɔ hakɛ kɔnɔna na. Merci. Bi an ka laɲini an fédération mɔgɔw ani d'abord an logements sociaux sigibagaw parce que n'i bɛ logements sociaux kɔnɔna la gɛlɛya mun b'a kɔnɔ e b'olu dɔn donc du coup an ka laɲini fanba ye jumɛn ye so ka di maa o maa maa mun n'a ka kan réellement o dɔnni ka nɔgɔn kojugu donc o fana tɛmɛnen kɔfɛ logements sociaux sariyaw a sɛbɛndenw u ka baara kɛ ni u ye a bɛ fɔ maa si kana logements sociaux ɲini k'a bila luwanse la n'i y'a bila luwanse la a bɛ minɛ i la k'a di luwanse ma munna u tɛ o sariyaw don ba la munna u tɛ baara kɛ ni nin sariyaw ye o y'an ka laɲini dɔ ye fɛnɛ o tɛmɛnen kɔfɛ an b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ surtout an bɛ don min ko bi jamana ɲɛmɔgɔ ni o ye colonel Asimi Goyita ye a k'a jija a k'a sen don logements sociaux la baaracogo ɲuman na parce que adamaden n'i y'i sigi ka fɛn to mɔgɔw bolo u k'a kɛ u ni dungɔ ye hali ni e sen t'a la le fait que a kɛra i ka wagati kɔnɔna la a tɔgɔ bɛ da i kun o t'an ka ala deli ye an b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔ fɛ maa mun ni a y'u bila baara la a ka sɛgɛsɛgɛli boli u kɔ pour que logements sociaux gɛlɛyaba mun b'a la o gɛlɛyaw ka se ka wuli et sira mun ni u bloquelen don par endroit an b'a ɲini u fɛ u k'an ka logements sociaux siraw bɔ so mun bɛ yen ni o so ma jɔ sariya kɔnɔna la an b'a ɲini u fɛ ka so ninnu bɛɛ lajɛlen ci ala ka hinɛ an ka premier ministre kɔrɔ la Bube ye an b'a fo nin yɔrɔ in na ni Bube ye sariya bato logements sociaux kɔnɔna la parce que dɔw tun nana super malien dɔw bɛ u nana ka na an ka siraw lajɛ dɔrɔn ka so jɔ a kan tilekan dere a ye sira bɔ ka d'a ma hali o maa minnu ka so cira walayi a diyar'u ye nin waati in na parce que u bɛ ka sira ɲuman sɔrɔ ka tɛmɛ a kan donc baro sera a kuncɛyɔrɔ ma an ka bi grand dialogue thème kun bɛ tali kɛ min kan o ye logements sociaux di cogo ye yala mɔgɔ minnu bɛ k'a ɲini u b'u kɛlɛ kɛ sen kan wa walasa k'o baro in kɛ an kun ye wele bila Burama Gimbala Sibi ma ale ye fédération des associations des bénéficiaires et demandeurs de logements sociaux o fédération ɲɛmɔgɔba ye Umar Teme ale bɛ tɔn na min ka baara ɲɛsinnen don yuruguyurugu kɛlɛli ma ni o ye association malienne de lutte contre la corruption et la délinquance financière ye ne yɛrɛ ye Mariam Kulibali ye ne de ye débat présenté débat in yɛrɛ labɛnna Mariam Mayiga fɛ nɛgɛ karafe o tun bɛ Mamadu Watara bolo ale ni Salim Juara aw ni ce a ka lamɛnko ɲuman na aw k'an bɛn wagati wɛrɛ
Le Grand Dialogue. Sigikafoba. Edewani wa maqaran. Le Grand Dialogue, l'émission de débat du studio Tamani sur votre radio. Shenni Beri. Halud Mauni. Sigikafoba.